Bietene janvier kalo tile 19 san 2020 ani wɔɔrɔ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati ale cogoya la kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. An bɛ bi kunnafoniyaw ni ka olu daminɛ an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye General d'armée Asimi Goita ale ka Laginɛ taga kɔrɔfɔ olu ye a kɔni i kunda Laginɛ jamana kɔni kan sibirido ni o bɛnna janvier kalo tile 17 ma san 2020 ani wɔɔrɔ a taara Laginɛ jamana o kɔnɔna la fɛn min ye Laginɛ jamana ɲɛmaa ye ni o ye General d'armée Mamadi Dunbiya ale ka sigili kɔni ye Laginɛ jamana ɲɛmaa sigi kɔni a taara ni ka o baaraw ka olu kɔni kɛ Laginɛ jamana ɲɛmaa a ye wele ni ka o lase farafinna jamana ɲɛmaa caman kɔni olu ma min dɔ kɔni ye fɛn min ye Wurandew ka jamana ɲɛmaa ye ni o ye Paul Kagame ka taa se Sénégalais ka jamana ɲɛmaa ma ni o ye Basiru Jomaye Faye ye ani Mauritaniens ka jamana ɲɛmaa ni o ye Mohamed Ould Ghazouani ye ka taga se Sierra Leonew ka jamana ɲɛmaa fɛnɛ kɔni ma ni o ye Julius Mada Bio ye an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye General d'armée Asimi Goita yana ka i kunda faba kɔnɔna kɔni o ka ani maliyɛnden minnu sigilen bɛ Laginɛ jamana o kɔnɔna la an'olu ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya kɔrɔfɔ min bɔra o la aw ni an ka jɛ ni ka olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka président Dunbiya fo sabula da kan a ye wele bila ma kɔn ka ka sigili la élection banni sabula da kan a ye garisɛgɛ sɔrɔ a kɛ président ye donc n bɛ a fo la dan tɛ fili min na k'a fo maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la sabula da kan Guinée ni Mali o ye an bɛɛ ye jamana kelen ye depuis an ka président kɔrɔ Sékou Touré ani Modibo Keïta olu ka jɛɲɔgɔnya o ma dogo mɔgɔ si la hali bi ka daminɛ o tuma na fo sisan ani Guinée bɛɛ jamana kelen ye donc hukumu kɔnɔna la a ka kan ne ka wuli ka na ni président sigi la n'o ye président Dunbiya ka sigili ye n'i y'a jateminɛ fana tuma min na CEDEAO ye gɛlɛya bi Mali jamana kan n'an b'a fɔ ko sanction Guinée ka jamana a bɛ jamana fɔlɔ-fɔlɔ fɛ minnu bɔra ka communiqué kɛ k'a fɔ ko u ma jɛn n'a ye u ma sɔn u b'a kɔn k'a fɔ u ka dɛmɛ bɛ Mali jamana ye n'i y'a jateminɛ waati kɔnɔna la jamana caman y'a se ka don ani ɲɔgɔn cɛ mun b'a to gɛlɛya bɛna an ɲɔgɔn cɛ u kana se k'an dɛmɛ cogo min na mais ala ni président Dunbiya ka wuli ka jɔ ani Guinéen ka wuli ka jɔ timinandiya u b'a fɔ sukanu y'an dɛmɛ gɛlɛya waati kɔnɔna la ka tila ka foli fana bila maliyɛn minnu bɛ yan an kumana ko bɛ basi t'u la yan u ma gɛlɛya foyi foyi fɔ bon an fana y'a ɲini u fɛ hali bi k'u ja sigi ka ja ani k'u fo fana u ka wuli ka jɔ la sabula da kan olu de bɛ yan gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ an bɛ ka se ka sise kɛ ka jatigɛ wale kɛlɛ kɛ ka baara fana sigi an b'a to an ka jamana bɛ yiriwa cogo min na n'an b'a fɔ Mali kura ɲɛtasira ka bɛn san 2023 ma donc o ye projet 11 ɲɔgɔn na san natɔ la ni kilo natɔ la an bɛn'o bilasira a ka kan k'o fana ɲɛf'u ɲɛna ka ɲini u fɛ hali bi u fana ka jamanaden tɔ ninnu u k'a bɛɛ ɲɛf'u ɲɛna a kun ka d'an ye an ka se ka kuma ni jamanatigi fanba ye mais waati n'a koron na an ma se ka kuma ni caman ye n'ala sɔnna n'ala y'an garisɛgɛ don wɛrɛ la n'u bɛ masala kosɛbɛ hali bi n b'u fo ka wuli ka jɔ la ka Guinée bɛɛ fo hali bi ala ka an kan bɛɛ ala ka an to ɲɔgɔn ye. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o ye état-major général des armées ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ an ka finitigilakaw ka sanfɛ pankuruni larawuli ale senfɛ ni o kɛra janvier kalo tile 16 san 2026 u kɔni ye garan da banbagaci wale tigilama caman de la tilelanfanatɔw kɔni dunna wagati min na ni o bɛna janvier kalo tile 16 yɛrɛ kɔni o ma a kɛra an ka jamanaya kɔnɔ yan fanfɛla ka taa se a tilebi yan fanfɛla kɔni o ma kɛrɛnkɛrɛnna sarafere ale bɛ Mopti mara kɔni o la banbagaci wale tigilama caman kɔni fagara u fɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ale ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la halisa a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min ye janvier kalo tile 17 ye san 2026 an ka kɛlɛkɛcɛw ka sanfɛ pankuru lalawuli senfɛ tuguni fɛn min ye banbagaci wale tigilamaw ye a kɛra Tasu Barate ale ni Abubakar ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 19 o bɔɲɔgɔnko de don nin dugu kɔfɔlen bɛ Anderboukan na o lamini na o ye banbagaci wale caman de kɔni dankari olu ka bunahadamadenya o la an'u ka katakatani kelen u y'o fɛnɛ kɔni ni ka o tiɲɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ka fɔ la ko bɛɛ lajɛlen ka hakili sigi ka sababuya kɛ banbagaci wale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ u ɲini ni ka don u nɔfɛ. Said Ousmane Sherifa Madani Haidara ale ka juma kɔrɔfɔ
ulu senfɛ a kɔni y'a yira maliyɛndenw na k'a fɔ ko a donna an ka jamana marabaw ulu kan walasa ka se ka a yɛrɛ ka fɔ a kɔrɔkɛ ni o ye Imam Mamudu Diko ye jamana ɲɛmaaw bɛ se k'a bila a kana jamana ale kɔnɔna la cogoya min na ni o ye a faso ye Imam Mamudu Diko min yɛrɛ kɔni ni ale bɛ Algérie jamana o kɔnɔna la a bɛ waati jan bɔ i n'a fɔ bi o conseil islamique ɲɛmaa a y'i banba kuma in ale kan kosɛbɛ k'a bɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Mamudu Diko ale ka segin ka na Mali kɔnɔna la. Ne y'a ɲini an ka faamaw fɛ n kɔrɔkɛ min bɛ kɛnɛ ma n'a bɛ fɛ ka na ne hakili la n'a ma nacogo sɔrɔ ne taara intervention na an ka faamaw fɛ u k'a lajɛ n kɔrɔkɛ ka na u ma kuma jugu fɔ n ye mais ni faama saba sigira n donna a bɛɛ kan a y'a to n kɔrɔkɛ ka na a ka bɔ tunga fɛ a ka n'a faso la o kumaw jɛɲana an ye kuma caman fɔ o la n tɛna o fɔ yan mais n y'a f'u ye a bɛɛ ye kelen ye a y'a wele a ka na a y'a garanti fana n'a nana foyi kana k'a la mais a ka fɔ a ye i nana i bɛ faso kɔnɔ an ka dan yan an ka baara kɛ tan an ka faso bɔ nɔgɔ la an ka faso jɔ tan n ko n'o fɔra ye an bɛɛ bɛ jɛ ka faso in dɛmɛ an seko la n ko mais ni min ma sɔn o ma fana ayiwa faso bɛ yen. Sibirido ni o bɛnna janvier kalo tile 17 ma san 2026 aspiration des femmes ni ale ɲɛmaa ye Madame Ɲagate Kunbati Ijoku ye ale ka journée tako segina olu baaraw kɔni ɲɛnamaya centre islamique o kɔnɔna la ɲinan ta kɔni tun talen bɛ ka bila minɛn min kɔnɔna la o de ye réseaux sociaux kɔlɔlɔ min bɛ a la an ka du olu kɔnɔna la kɔrɔfɔw kɔni olu bolila fɛn caman kɔni o kan ni journée yɛrɛ kɔni maa caman de kɔni bɔra ni ka taga a ɲɛnamaya journée min yɛrɛ kɔni ni Kunbati a kɛra nisɔndiyaba ye ale kɔni bolo aw ni an ka jɛ ni ka Kunbati ale ka kɔrɔfɔw ka olu lamɛn. An ka wulada in na lajɛlen bɛ an ka 8e édition kan san o san n'an ka boutique ye san 1 sɔrɔ Kunbati ka boutique fɔlɔ nin y'a san 8 de san o san ni boutique ye san 1 sɔrɔ an bɛ journée dɔ de organiser ka musow ka conseil di musow ma ka musow dusukun lafiya u ka faye kɔnɔna na cogo di gɛlɛya misɛnnin min bɛ furusow ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ se ka ba cogo di an bɛ kuma o de kan ka conférence sigi k'an ka boutique produit bɔ k'u exposer k'u bila promo na musow bɛ bɔ an bɛ conférence wele comme yɛrɛ ɲɛ b'a cogo min ladilikan dɔrɔn de bɛ di musow ma muso muso ni nana kɛnɛ in kɔnɔ hali n'i ka mariage bɛ 40 ans na i bɛ segin ka kɛ kɔɲɔmuso kura ye an b'o de la kɛnɛ in kɔnɔ bi bon 8e édition ne ɲɛ b'a la a taabolo ka ɲi malgré que gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ essence kow ni fɛnw bɛ mais o bɛɛ la musow ko kan ka bɔ nin b'a yira k'a fɔ ko furu ka di musow ye u ni dɛmɛ ka kan ne b'u fɔ dɔrɔn de wɛrɛda min bɛ n bolo san o san ni Kunbati ka journée in wulila mɔgɔ si ka i kɛ kɛ den kɛrɛfɛ bɛɛ lajɛlen ka k'a la bɛɛ ka bɔ ka na kɛnɛ kɔnɔna na u ka na an k'an ka furu kurakuraya kuma bɛɛ o welekan de bɛ n bolo hakilina min ye n bila ne Kunbati ka laɲini de kuma bɛɛ cɛ ni muso ka gɛrɛ ɲɔgɔn na i ko téléphone ni chargeur di ne ɲɛ b'a la couple sisan hali n'an bɛ so kɔnɔna na baro tɛ ka kɛ fosi i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ bɛ ka occuper i ka téléphone na muso bɛ ka occuper téléphone na denw bɛ ka occuper téléphone na ne y'o yɛrɛ jateminɛ ne dun ka baara ɲɛsinnen bɛ furu dilan de ma o de la n ye ɲina an ka kuma nin kan walasa furu bɛ se ka sinsin cogo di dɔw bɛ se ka bɔ téléphone ko degun la cogo min awɔ. émission in tako 8 an bɛ se k'a fɔ ko tabarikala salon tako 7 ani 8 danfara b'u cɛ parce que n ye jama min ye yan o b'a yira k'a fɔ san o san dɔ de bɛ fara ale ka jama kan et puis thème min taara ɲina thème ɲɛnamanba don donc Kunbati an bɛ foli de d'a ma ka encourager a ka nin baara in kɔnɔ ni san 8 ɲɔgɔn 2 fo 3 ala ka yira an kɛnɛ la wala n bɛ welewele ka min ɲɛsin muso ma o ye surtout thème in kan aw ko hakili to a la fɛn min ye thème in ye a dabɔra muso yɛrɛ de ka ɲali kama kɔlɔlɔ min bɛ réseau kan na ani nafa min b'a la an ye dɔɔni fɔ a la bi aw k'a to nin kɛnɛ sugu kana fɔ aw kɔ parce que nin kɛnɛ sugu de b'a to aw bɛ fɛn caman faamu aw bɛ fɛn caman dɔn donc n bɛ wele bila n ka musolakaw ma aw ka hakili to Kunbati ka nin événement ninnu na aw ka na a la aw bɛ faamuyali caman sɔrɔ a la vraiment a ka ɲinan thème nin n b'a fɔ a la k'a waleɲuman dɔn ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma ala ka lamɛnni ko ɲuman di minnu fana bɛ ka anw lamɛn k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Korokaw olu fe no fɛn min ye taji ye ale ye litiri
o tun bɛ ka feere kalo tɛmɛnen na sefa wari 600 an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan kɔni dɔ bɔra ale sɔngɔ la a bɛ ka feere sefa wari 400 feerekɛyɔrɔ caman kɔni o la dɔ kɔni bɔlen taji ale sɔngɔ la a kɛra nisɔndiyaba ye maa caman bolo kɛrɛnkɛrɛnna sa bolola baarakɛlaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ olu na se ka dɔɔni kɔni ni ka o kɛ u ka baaraw olu la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko koro kɔni ale tɛ ka taji o sɔrɔ a bɛ kabi septembre kalo tɛmɛnen kɔni san 2025 an bɛ taa segukaw olu feere nɔ kɛrɛnkɛrɛnna sa sebugu dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen nɔ ni o y'u ka CSRF ye ale kɔni dɔgɔtɔrɔso da la denyɛrɛnin kɔni ni musomanin kɔni don ale kɔni de yera CSRF yɛrɛ kɔni lakɔlɔsiba o fɛ u ka da yɛrɛ kɔni na su nɛgɛ kanɲɛ 21 o wagati denyɛrɛnin kɔni ale taara fili a ba kɔni o fɛ u y'a minɛ ni ka a don bɛrɛ la fɔlɔ yanni ɲɛ bɛ sɔrɔ a ko olu kɔni na den yɛrɛ kɔni ka kɛnɛ basi foyi tɛ a nin na. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. Uganda jamana ɲɛma ni o ye Yoweri Museveni karido ni o bɛna janvier kalo tile 18 ma san 2026 commission électorale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ye san sɔrɔ 171 kɔni o sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ a kɔni ye jamana ɲɛma ye ko kura k'a bɛ jamana ɲɛmaya la a bɛ san 40 bɔ bi nin ye a ka jamana ɲɛmaya ta ko 7nan de kɔni a si bɛ t'i jɔ san 81 na. An bɛ taa dolanci ale bunakun kan Senegal la ale kɛra champion d'Afrique ye kunu janvier kalo tile 18 san 2026 CAN Maroc 2025 ale sira fɛ Senegal ni Maroc kɔni karila ɲɔgɔn na a labanna 1 kanagolona Senegal kɔni ale ye champion d'Afrique ni y'a ta ko 2nan ye kabi san 2021 ni a kɔni tun ye coupe kɔni o ta nin baara in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen daminɛna décembre kalo tile 21 san 2025 CAN Maroc 2025 n'a kuncɛra kunu janvier kalo tile 18 san 2026 a kuncɛra arabakaw olu fɛ yen nɔ u ka dolanci kɛnɛban bɛ ni a bɛ wele ko Prince Moulay. Fɛn min ye CAN Maroc 2025 ye ale kɔni laban o ma diya fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛlaw ka kunnafonidilaw kɔni na hali dɔɔni ka sababuya kɛ Mohamed Soumare ale ta na janvier kalo tile 14 san 2026 arabakaw olu fɛ yen nɔ a ka jɛnajɛw olu kɛra kunu kari somɔgɔw ani teriw olu kɔni taara bila a dayɔrɔ laban kɔni na an bɛ dugawu kɛ ala ka barabara dali nɔgɔya Mali kunnafoni jabaranin na jabon de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw olu la tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ni wagati in na tunga lafiya ale ka programme kura bɛ sen na ni o ye logement sociaux min n'u bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ani Jalakɔrɔbugu n'i bɛ fɛ i sen ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux in na dossier dɔw bɛ yen kan ka olu kɔni ni ka olu ɲini ani ka kɛ sarata baara o la n'i ka dossier tɛmɛna tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban ka tile d'i ma kalo 5 kɔnɔna la i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni tunga lafiya nana tungarankew olu lafiyali kama ka taa se maliyɛndenw fɛnɛ kɔni ma aw k'an bɛ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.